Rien n'est hasard. Keita, la révélation. Dɔw fana livre de be dɔw bolo o kɔnɔ ko diinɛ livre de don u t'a dɔn diinɛ livre tɛ silamɛya livre ye livre kelen de ye a tɔgɔ ko kuranna livre fɛn o fɛn b'o kɔfɛ n'o livre ninnu tɔgɔ tɛ kuranna kɔnɔ o tɛ silamɛya livre ye silamɛya livre min reconnu m'a fɔ tigadɛgɛ n'an duncogo parce que recette livre bɛ yen ni i b'i ka sɔsi k'a la n'i y'o k'a la i bɛ jaba k'a la n'i y'o kɛ i bɛ nin k'a la a bɛ fɔ o ma ko recette o livre bɛ yen o kan ka bonya recette tigiw fɛ ka tɛmɛ livre misɛn min sɛbɛn bɛ silamɛya tɔgɔ la silamɛw fɛ yen normalement an kan ka recette livre bonya recette c'est à dire tobili kɔnɔ ni nin livre bonya ni silamɛya kɔnɔ tellement faamu de n b'a fɛ ka kuma dɔ de fɔ ala ye kitabu de jigin a ka kira kan a ma foyi wɛrɛ fɔ dɔrɔn fɛn min jiginna ka kɔn c'est à dire cidenw ka trace wo ala y'o de fɔ Muhamadu ye a ma foyi wɛrɛ fɔ a ma fɔ ko kitabu wɛrɛ walanti mɔgɔw nana kira ma ko nin changer na nin fɛn wɛrɛ ye Muhamadu ka a ma kɛ ne k'a changer n yɛrɛ bakun ma nka ayi waati o waati ni ciden nana ni kuma dɔ ye kuma min tɛ mɔgɔw ranger o t'a fɛ bon n'i y'a ye bi karamɔgɔw fana bannen don kuranna na parce que a t'u ranger bi tiɲɛ na kuranna kumakan a t'u ranger bi parce que u ye taabolow créer ka sectes ni organisation mafiyaw créer o dun tɛ kuranna kɔnɔ ɔ ni kuranna yira la donc a tɛ taa dɔ ka bonya bɛ dɔ ta tiɲɛ quoi olu fɛ u bɛ ala yɛrɛ sanfɛ Keita kuranna aya dɔw fɔ suratu maida aya 70 ɔ ko di lakada a ko danganiya akazna misaka bani israila i k'a dɔn ne ala ye layidu ta ni bani israilakaw cɛ wa arsalna ilayhim rusulan ne ala ye cidenw ci bani israilakaw ma a caman kullama waati o waati ja'ahum rasulun ni ciden dɔ nana bani israilakaw ma bima ni fɛn ye la tahawa anfusuhum ka a man d'u yɛrɛ ni dungo ye farikan a ko kira dɔw bɛ yen kazabu u ye minnu nkalontigiya wa farikan wa kira dɔw fana bɛ yen yaqtuluna u ye minnu faa donc an ka mɔgɔw ka image ye nin de bi n'i nana ni kuma ye kuma min bɔra ala yɔrɔ la k'i b'a fɔ ko ka diinɛ dilan i jugu tɛ bɔ gwajala hara dɛ i jugu bɛ bɔ maa minnu ko k'u ye silamɛw la mafiya la o kama karamɔgɔ n'a banna kuranna ma a bɛ kɛ silamɛya kɛlɛbagaba de ye parce que abada a tɛna sɔn k'a fɔ ko ala ka kuma bi kuranna dɔrɔn de kɔnɔ abada a tɛna sɔn ko kira ma kitabu wɛrɛ walanti ni kuranna tɛ parce que n'a sɔnn'o ma ale tɛ balo ale bɛ sara madrasa karamɔgɔ de don a bɛ sara ka nin kitabu ninnu de enseigner ɔ n'a fɔra k'o si tɛ tiɲɛ ni mɔgɔw bɛ ka murusi ale tɛna se ka kuru di walasa ka wari sɔrɔ c'est des business sinon walahi ala ko tɛ ala ye kitabu minnu fɔ bɛ an min'o ye ala ye kuma minnu fɔ bɛ an min'o ye o kuma na aw bɛna différence dɔn wahyu tiɲɛ ani galon wahyu min ni hadamadenw y'a walanti ani ala ye wahyu min jigin a ka kira kan kelen tɛ o tɛ boli hali fɔnse kelen kɔnɔ a ko israɛlakaw ciden kumana na u ma ni fɛn min man di u ni sago ye k'u bɛ dɔw faga u tɛ da dɔw la parce que a man di u ni sago ye ala ko dun man di mɔgɔw ni sago ye donc ni ye kuranna yira karamɔgɔw la bi fɛn kelen min bɛ jigin kɔnɔ a kana da la de nkalon don n'u dɛsɛr'o la bon a t'a faga parce que ko kira ka hadisa tɛ tiɲɛ kira ka hadisa ye kuranna de ye n'o tɛ hadisa kɔrɔ wɛrɛ tɛ kira bolo ne de y'a fɔ yan a ye hadisa kelen fɔ ɲɛ kira ye min walanti ni kuranna tɛ o tɛ yen ni kira y'o kɛ a ye kuranna sɔsɔ kuranna yɛrɛ kɔnɔ ni Muhamadu ye kuma wɛrɛ walanti ka bɔ a yɛrɛ la min ma bɔ anw masala an tun b'a minɛ n'a kirintigɛ ye o kɔ tɛmɛnen kɔ an b'a kanfasa juru tigɛ kuranɛ sura 69 aya 40 ka taa sura laban aya kala bɛ yen Muhamadu tɛ se ka foyi fɔ diinɛ ko la fɔ n'a kɛra wahyu ye a ko k'a tɛ fɛn fɔ a kunfɛ fɔ n'a kɛra wahyu ye an ye min wahyu a ma kuranɛ sura 53 aya awɔ don Nous avons conclu l'alliance avec les fils d'Israël. Nous avons conclu l'alliance avec les fils d'Israël. Et nous leur avons envoyé des prophètes. Nous leur avons envoyé des prophètes. Mais chaque fois qu'un prophète s'est présenté à eux, en contrariant leurs désirs, ils ont accusé de mensonges plusieurs prophètes et ils ont tué d'autres. Sourate la table servie, 5e chapitre, verset 70. Karamɔgɔ minnu bɛ yan n'u tɛ kuranatigiw fɛ. Israël la ciden faga b'a fimanw de filɛ yan mɔgɔ minnu bɛ cidenw faga k'u ye wahyu dɔrɔn fɔ k'u ma fɛn fɔ min ye hadamadenw ni sago ye
dɔw ko an bɛ ka min fɔ ko tiɲɛ don mais pour que an ni mɔgɔw ka bɛn k'an k'a bila dɛ an k'an ta bila e wuludennin ye awɔ n t'a bila dɛ chaîne bling bling c'est-à-dire États-Unis ani fɛnkɛ na arayida la chaîne bɛ minnu bɛ feere jeunes b'a ta ka don u kan na Afrique carte bɛ dɔw la chrétienkɛ a b'a ka kuruwa don a kan na a ma maloya mɔgɔ minnu bɛ PDA ko fɛnkɛ fɛ LGBT drapeau b'u bolo u ma maloya mais ne ka Ala ko ne ka maloya n'o ye e ye jɔn ye en tant que qui i yɛrɛ fɔ an ye donc Ala mɔgɔw de olu de kan ka dogo mais pour que an ka dogo aw ka se ka c'est-à-dire aw ta kɛ ko pour que an ni mɔgɔw ka bɛn bu nin de fɔ dɛ ko an tɛ mɔgɔ si sɔrɔ k'an dɛmɛ nin na pour que an ni mɔgɔw kɔni ka bɛn a ye kuranna nin c'est-à-dire a y'a ko nɛmɛ quoi pour que an ni mɔgɔw ka bɛn c'est-à-dire an ni Ala tɛ bilen an ni mɔgɔw quoi jɔn y'a f'i ye an b'a fɛ an ni mɔgɔw ka bɛn jɔn an y'a f'i ye k'an b'a fɛ an ni mɔgɔw de ka bɛn an y'o f'i ye an delila k'a f'i ye ko an b'a fɛ n'an b'a fɛ an ni mɔgɔw ka bɛn an bɛ s'o la kojugu o technique b'an bolo dɛ an ni mɔgɔw bɛ bɛn cogo min an bɛ s'o la ka tɛmɛ aw kan ni jama fara ɲɔgɔn kan don ka sɔrɔ révélation tɛ anw bɛ se ka min fara ɲɔgɔn kan aw tɛ se Ala ko tɛ dɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan bandiya système la ka kariw labila ani fɛngɛw aw bɛ se k'o min kɛ aw tɛ se a dernier cri a mise à jour yɛrɛ de bɛ a technique surtout ni réseaux sociaux clés la parti u bɛ bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ donc hadamaden fo de cayara donc bɛɛ tɛ komi bɛɛ ni aw b'a fɛ aw ni mɔgɔw de ka bɛn a y'a kɛ lahara n'aw sera Ala ɲɛkɔrɔ a b'a fɔ Ala bɔ an kun t'i ta in fɛ an kun b'a fɛ an ni mɔgɔw de ka bɛn a ye t'o fɔ Ala ye a jɔra o kumana Suratu Ala Imran kuranɛ sura 5 a 81 aya 80 karamɔgɔ aw kan ka min kɛ aw t'o kɛ dɛ n'aw ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ kuranɛ fɔ aw ye aw kan k'a wele de petit ye nin min fɔ wallahi nin ye tiɲɛ ye dɛ an ye nin fɔ yan mɔgɔw m'a lamɛn de wallahi a bɛ ka min fɔ tiɲɛ don non vraiment transport filɛ nin ye aw kan ka k'o de fɔ wallahi karamɔgɔ i bɛ ka min fɔ tiɲɛ don dɛ wallahi non diinɛ a bɛ ka sira sɔrɔ minɛ inchallah n bɛna orange money k'i la o tuma na anw kun kan ka k'o de mɛn aw yɔrɔ mais an tulo t'o la dɛ d'ailleurs exemple bɛ don quoi parce que Ala ko k'a kan ka mɔgɔw de dɛmɛ maa minnu bɛ révélation fɔ i n'a fɔ aw tun bɛ min fɔ Keita kuranɛ aya ko di tumana min na akazallahu misaka nabiyina a ko Ala ye layidu ta a n'a ka nabi ɲumanw cɛ lama ataytukum min kitabi ne Ala mana kitabu di aw ma wa hikmatin ani kiiti summa o kɔ tɛmɛnen kɔ jaakum rasulun cilen dɔ kana o kɔfɛ musaddiqun lima ma'akum k'a fɔ min bɛ aw bolo nin ye tiɲɛ ye la tu'minuna bihi aw bɛ da o ciden na wala tansurunahu aw k'o dɛmɛ kala u ko akrartum Ala ko aw sɔnna wa wa kastum ala zalikum isri aw bɛ sɔn ka Ala ka layidu ta nin cogo in na wa kalu u ko akrarna an sɔnna kala Ala ko sa fashhadu a ye seereya jɔ wa anna ma'akum min ash-shahidin ne fana farala aw ka kɛ seereya jɔbaga ye donc faman tawalla ba'da zalika i jɔ Keita aya in ko cogo di Ala ko aw kun bɛ ka kuranna fɔ par exemple mɔgɔ dɔ kana fɔ min bɛ aw bolo nin ye tiɲɛ ye karamɔgɔ an mana kuranɛ bɔ aw bolo dɛ an ko de aw kɛn bɛ k'a bila kojugu di an ko de min bɛ aw ka kuranna kɔnɔ ye o ye tiɲɛ ye mais min bɛ aw ka segu ka kitabu kɔnɔ o ye nkalon ye an y'o de fɔ ye aw kun kan ka fɔ de vraiment aw ye kuranɛ confirmer vraiment tiɲɛ don aw wolola ka kuranɛ sɔrɔ an bolo mais tiɲɛ don an ye kuma m'aw da wallahi an ma deli ka nin ma fɔ an ye ka kɔrɔ mais vraiment tiɲɛ don a y'a confirmer ko aw kan ka an dɛmɛ aw kan ka k'o tigiw dɛmɛ mɔgɔ min bɛna fɛn confirmer min bɛ aw bolo nin fɔra cidenw de aw dun mana wuli al ulama warasatul anbiya ko dɔnnibaw k'o ye cidenw tiɲɛ tabaga ye aw ye cidenw tiɲɛ ta bunna yatimɛ nafolo dun min bɛ aw la ni cidenw tun bɛ nin kɛ wa aw kana cidenw nɛni dɛ aw bɛ ka batara ko min kɛ ciden ni ne cidenw ka tiɲɛ ye aw tɛ content fɛ ni dɔ sara ka taa ni kuranɛ ye ka t'o kala ye kuranɛ tɛna fɔ foyi ɲɛ n'o tɛ aw bolo o de ye ciden tiɲɛ ye wa tabban lakum faman tawalla nin kuma mɛnnen kɔfɛ aw ye layidu ta Ala ye o kuma ni maa min kɔ seginna ba'da zalika nin layidu in kɔfɛ fa ulaika humul fasiquna olu de ye tiɲɛni kɛbagaw ye aw seginna dɛ aw ye kuranɛtigiw kɛlɛ jugu t'aw la bi
kafiri ko kadu ye be mimi wele kana kuranna u ba dɔn fɛn mina sira sɔrɔ u b'a dɔn mɔgɔw bɛna dɔn kitabu minnu b'u bolo galon do tiɲɛ kumaw tɛ ala ye kuranna de di cide ma ko fɔ silamɛw ye a banna u b'a dɔn a danganiya b'u la mais n'u nana kɛ mɔgɔw n'a k'u kun ti fɛn dɔ ko denmisɛnnin bilakoroni dɔw de wulila jamana na k'a kuma wuli k'olu sɔnna ka nin kitabu ninnu bɛɛ bila ko kuma mɔgɔ minnu tor'o la ka sa dun u bɛ ka nin de f'u kɔnɔ quoi n'o tɛ u dan b'a la u b'a dɔn kuma min bɛ ka fɔ tiɲɛ don u b'a dɔn kuranna u b'a dɔn sa mais u t'a fɛ de u bɛ kuranɛtigiw dɔn u b'a faamu u y'a faamu kan mais n'u y'a kɛ c'est-à-dire u ta bɛna tiɲɛ de olu bolo alors que a bɛ bonya wɛrɛ de d'u ma n'i kɛra kuranɛtigi a bɛ bonya wɛrɛ de d'i ma sir afa gayra dinillahi o kuma na min ma kɛ ni ala ka diinɛ ye aw b'o dɔ de ɲini wa yabghuna aw b'o de minɛ wallahu aw b'o de ɲini wa aslama man fi samawati wal ard k'a sɔrɔ fɛn min bɛ sankolo la fɛn min bɛ dugukolo la olu kɛn bɛ k'u yɛrɛ di ala ma taw'an a ko ka sɔn a ma ka sɔrɔ i ma diyagoya walima b'o kɛ i b'a kɛ walima c'est-à-dire ko dɔ bɛ bɔ a la wa ilayhi yurja'un segin yɔrɔ yala tɛ Dawuda bisimila kullu a ma jɔ kullu o kɔ tɛmɛnen kɔ amana billahi a banna aw mana taa Seku Kalilu y'a fɔ tan Lasumawi y'a fɔ tan Bukhari y'a fɔ tan Muslimu y'a fɔ tan Ibnu Maja yɛrɛ y'a fɔ a ye Sunan Nasai y'a fɔ tan Ahmadu de y'a fɔ a bɛ tafsir Ibnu Kathir la aw t'a ka kitabu yɛrɛ da dɔn o bɛ se ka kɛ cogo di nkalon de da ma dɔn n'o tɛ kuranɛ kɔnɔ sura 114 de bɛ mais ni i bɛ kuma dɔ fɔ dɔ bɛ taa bɔ ni dalilu dɔ ye ko dɔnnibaw ye fɔnkɔɲɔgɔnya kɛ dɔnnibaw n'u ye fɔnkɔɲɔgɔnya kɛ dɔnnibaw bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ parce que ala ko kuranɛ kɔnɔna na sura 4 aya 82 ko cogo di ko ala tɛ kuranɛ kalama n'a sɔrɔ a bɔra masa wɛrɛ la min tɛ ala ye ko ɲankuma sɔrɔ sɔsɔli b'a kɔnɔ cɛ o cɛ minɛna diinɛ de b'a la ko sɔsɔli diinɛ kɔnɔna na ko ala yɛrɛ ko an ka ɲɔgɔn sɔsɔ ko baasi t'a la o tuma na n'i minɛn'u la i bɛ taa ni aya in kɔrɔfɔ ala ye ala ko sɔsɔli tɛ kuranɛ kɔnɔ e ko ayi ko dɔnnibaw ye fɔnkɔɲɔgɔn ko et puis u tɛ maloya k'a fɔ quoi o tuma aw ka dɔnnibaw ye mun den n'u bɛ fɔnkɔɲɔgɔnya kɛ o tuma kuranɛ jiginna olu de kama u t'a dɔn wa u cira wa n'u donna kuranɛ kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ wa aya in bɔ dɛ a fɔla yatadabbaruna al-Qur'an yanni ka nin dafa a ye aya in bɔ k'a di yan kuranɛ sura 4 aya 82 afala yatadabbaruna al-Qur'an minnu b'a fɔ ko dɔnnibaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ a ma fɔ ko cidenw dɛ ayi u m'a fɔ ko a nabi ɲumanw ye ɲɔgɔn sɔsɔ i dala k'o mɛn ayi ma deli k'o mɛn a nabi ɲumanw ye ɲɔgɔn fɔnkɔɲɔgɔnya ni haya la i dala k'o mɛn o da mais dɔnnibaa minnu tɔgɔ ma fɔ aw ye u tɔgɔ tɛ ala ka kuranna na u tɔgɔ tɛ ala ka kitabu jiginnen foyi la o tɔgɔ tɛ tawurata la o min ye kitabu jiginnen o tɔgɔ tɛ lenjili la o min ye kitabu jiginnen o tɔgɔ tɛ kuranna kɔnɔ o min ye kitabu jiginnen aw bɛ ka mun de kɛ aw bɛ ka entreprise dɔw de créer wa walima a b'a fɛ ka diinɛ wɛrɛ de dilan silamɛya kɔfɛ n'o tɛ mun y'a yira et puis u mana wuli balaw ye min ye ko imam banani o tuma mun n'a ma kɛ 6 ye mun n'a ma kɛ 7 ye nin jate in bɔra min ko imam ban donc a kan ka kɛ 4 de ye ni imam banani ye droit sɔrɔ ka imam baya 4 ya créer o tuma na 5 na bɛ se ka créer o n'o fana kalanna k'u ta ɲɔgɔn kɛ tiɲɛ tɛ wa mais mun n'a danna 4 na alimamba 4 yɛrɛ y'a fɔ tan alimamba 4 n'u ye fɛn wɛrɛ fɔ min tɛ kuranɛ kɔnɔ o tɛ ala ka kuma ye siga t'o la dɛ ala de y'o fɔ ni maa o maa ye fɛn wɛrɛ walanti ka bɔ i yɛrɛ la min ma kɛ ni ala ye kuranɛ suratul bakara kɔnɔna na sura 2 aya 77 ni aya 9 ko ni maa min ye fɛn wɛrɛ kuranɛ dɔ la 8 ni maa o maa ye fɛn wɛrɛ walanti ka bɔ i yɛrɛ la min ma kɛ ni ala ka jiginni ye bɔnɛ b'i ka bɔnɛ b'o fɛn kan ye min walanti a bɛ fɛn wɛrɛ sɔrɔ a fa hukmal jahiliya yabakun a bɛ fɛn wɛrɛ sɔrɔ diinɛ kɔnɔ min bɛ diinɛ walawala ka tɛmɛ kuranɛ kan wa o bɛ min an mana wuli i bɛ taa sɔrɔ dɔ ka makitaba falen don ko non ko dɔnnibaa de don wa dɔnnibaa jumɛn c'est un lecteur de livre e ye livre kalanna de u ye mɔgɔw ye minnu sɛbɛn o fana ko il est autoproclamé qu'il est savant savant en quoi savant moi nin ye silamɛya dɔnnibaa kuranɛ kɔfɛ mini m'a f'i ye ingénieuriya tɛ dɛ m'a fɔ i ma taa sojɔ kalan maka dɛ n'i taara fɛn wɛrɛ kalan maka min tɛ kuranɛ makankaw y'i nɛgɛ u y'i janfa n'i taara fɛn wɛrɛ kalan madina diinɛ ko la n'u ma kira taara ni kuranɛ de kira ye kuranɛ kuma de f'u ye wahyu min jiginna kan kira bɛ se madina don min wahyu min jiginna kan a y'o de f'u ye kira bɛ makan don min wahyu min jiginna kan a y'o de f'u ye
o kuma ni makan kaw ni madina kaw e famara yiri la o kuma kira ye min fo o ka kibara la suratul tauba konnana ko munafiki bula o kuma na aya yece ye ko sebe chendo de suratul tauba aya kemene aya kelen ko madina ka clash abe munafiki ko u ka munafiki ya bonya kama ko kira yera tudo ko nga an masa an ala budo amu la goshi chefla fora de aw yo ya ni tara ni doktora te dinena o tala doktora te dinela islamiya la doktora ko tala doktora te islamiya la abe qur'ana fajume kire doktora livre ka daga sahaba jume ayo make abe awne negeke ibise ka ta doktora soro fem la islamiya te doktora te dinena keta tani kolo nyedwani afala yatadabbaruna alqur'ana o kuma aw islamiya minu ko sosali be doni bawni nyonce dina ko kuma na o kuma na afala yatadabbaruna alqur'an o kuma aw te qur'ana kalanwa ولو كان من عند غير الله ناصر القرآن كمبرا ما سبر الله من جالي لوجدوا فيه اختلافا كثيرا أو كنا سوسلي chaman سر القرآن كنا سوسلي من باو نيوان تبيناو كم كان نيوان فقا أو كنا سوسلي مبرا من القرآن كنا أيه ما بقى القرآن كنا نقا براو نيسا كنا وكا كتاب كريكراو لاي منو سبب كعلو دا ديننا تاني ne médite donc pas sur le Coran. S'il provenait d'un autre cas, il y trouverait certes maintes contradictions. Surat les femmes, 4e chapitre, verset 82. Tani ayadoyin toyi. Okumano. Mugo minu to be Qur'an kono oluka kibara beti. Anye chide on ye Qur'an kono. Mais auto foye. Auto chide on ka kuma foye foye. Mais doni baw minu to yere ma fo. Minu sak ma yere ma me angoro ya. Chide on ti ala mu mandate ka foye ke. Foye. Mais oluka kuma de bi foye. Nga chide minu kitabu jigena chide minu ka olu kera fitinu ye. Doni baw kera ma baw. Kira banani te foble. Alman banani bi fo. Tawrata kuma yɛrɛ ti fɔ bilen ko ye kita o ye fɛn wɛrɛ ye ala kun y'a jigi ala filila de k'a jigi donc a ti nafa pɔri ɲɛ bilen donc ala sara donc ala bi kuma changer waati o waati ni dɔgɔnin wolola ala b'a fɔ ko kɔrɔkɛ nin bɛɛ ye kafiri ye musa ka taa sira mɔgɔ olu bɛɛ kafiri isa ka taa sira olu bɛɛ kafiri o ye ala jumɛn dɔgɔnin mamadu kana kɔfɛ ciden ninnu kɔfɛ ko a nana fɛn cɛntigɛ min b'u bolo aw ko ayi ko a nana fɔ de ko maa ma b'olu ka sira ko olu bɛɛ kafiri ko yahudiya minnu bɛ bi ko kerecɛn minnu bɛ ko olu ye kafiriw de Mamadu mana sɔrɔ kerecɛnw bɛ yan Mamadu ye mun kɛ a n'u cɛ kuranɛ aya min kumana kerecɛnw ni yahudiw kan mun a t'a bɛɛ di o bɛ taa aya dɔw de aya min ye fariziyɛn kuntanw lagosi minnu bɛ kitabu wɛrɛ walanti ka fara Musa ta kan n ko fariziyɛn ninnu tun bɛ ka min kɛ yahudu karamɔgɔ bɛ ka min kɛ n b'a ka dɔnnibaw y'o kelen de kɛ yahudu karamɔgɔ ye talimudu de walanti n'o ye zɔharuw n'o kitabu caman ye k'o de bɛ tawrɛta walawala Mamadu y'u lagosi n'o de ye kuranɛ kɔnɔ ka tila k'a fɔ ko tawrɛta de dira Musa ma talimudu ma d'a ma kitabu foyi wɛrɛ ma d'a ma aw ka dɔnnibaw y'o kelen de kɛ bi ka fɛn wɛrɛ walanti min ka ca ni talibudu yɛrɛ yahudu kun ye min nkalon tigɛ tana ye dɔɔni a fɔ a ma fɔ ko an ka sɔn alimanba naani tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ aw ka kitabu minnu a ye minnu walanti Bukhari tɛ an fɔ an ka limaniya muslimu na an fɔ an ka limaniya Bukhari la nka a fɔra de ko an ka limaniya jumɛn ma ko an ka da ala la wama unzila alayna ani fɛn min jigina ka di anw ma ka bɔ ala fɛ yen n'o ye kuranɛ ye ko an ka da o la wama unzila ala Ibrahima fɛn min jigina ka di Ibrahima ma n'a bɛ f'o ma ko sofi Ibrahima ko an ka da o la aw ka kitabu tɔgɔ tɛ yan dɛ hasiriw a ye ninnu de brouiller ka kuma ninnu lagosi ka kɔrɔ wɛrɛw sɔrɔ u la ka sɔrɔ ka kitabu walanti ka diinɛ fa n'o tɛ a fɔra an ka da min na o bɛ yen aw m'o fɔ mɔgɔw ye min ma fɔ yɛrɛ a y'o de fɔ Tane. Fɛn min dira Ismail ma ko an ka da o la ko an limaniyalen don fɛn na min jiginna ka di Isiyaka ma ani fɛn min jiginna ka di Yakuba ma a ko fɛn min jiginna ka di asibatuw ma ko an ka da o la Tawrata min dira Musa ma ko an ka da o la fɛn min dira Nabi Isa ma n'a bɛ fɔ ma ko Jésus Christ n'o ye lenjili ye ko an ka da o la ani fɛn o fɛn dira nabi a ma fɔ dɔnnibaw de a ma fɔ ulamaw dɛ ko fɛn o fɛn dira nabi ɲumanw ma ka bɔ ala fɛ k'o bɛɛ ye ala ta ye ko an ka limaniya o de la mais a ma fɔ ko an ka limaniya kitabu la o ma dɔnnibaw tun tɛ Isa tile la Nikodemu tun tɛ yan Herɔdu tun tɛ yan Pilatu tun tɛ yan Rɔmu dɔnbagabaw tɛ yan munna ala y'olu bɛɛ ka dɔnni to yen k'a fɔ ko lenjili kitabu kelen ni siècle bɛɛ in kɔnɔ kitabu aw hakili la lenjili tɔgɔ bɛ fɔ kuranɛ kɔnɔ nabi Isa tile la waati min o tuma o y'a sɔrɔ lenjili kelen de kitabu ye min walantira yan
mais mun ala lenjil kilenta Musa klela kitabu min jigina kadi Musa ma doni bawe min walanti Musa ni Muhammadu che o kuma na muna ala mo fana fo Qur'an ko ko ani doni bawe min fo Musa ka muna o ma fo ka cidon ka kitabu trone fora mais muna bi aba fo ka Muhammadu ka kitabu fo ko ka kitabu wara fo ka faro ka anta fo ko ala yere de fo ko Qur'an dira Muhammadu ma ko ani Qur'an nyoko wele mi ko jume awni ala che ni eche ay galo da alala ay galo da kirala ma mai galo na ala na ka cidi na ka meleka wala ta ala so nye inshallah jene kelaw o madina jene ek la Hollywood process yo ay olute karam go baba minu awo ban fla bleman churo me minu kuna de c'est-à-dire olu de dine chen ko awo de minu uba fu minu ma doni bawde olu ye minge dine kunfi un se ko cheni ke kunfi be kitabu wala ntia ay kunfi ti se ko ke kunfi be hadisa bo o to don fio ngo doni bawde dine chen awo tabi kunu fobi keta tana idon anta fe ka joya la nufarriqu bayna ahadin minhum subhanallah ako kwanti difference ke kiraw ni nyonja ante faram ni munawte ni fo utise nganawe ni fo aw bana fo ko boko mo bna fo ko chrétien ni islamien ni jifu kambe bna do dakile fe ka bo dakile fe no dun kera uluka saratina uluka sarabina chrétien la gojili ani yahudian ne ni u balma arabu bu sara o de la donc nana na fa ambe kele bo kuma chama wera timbi sarali bina mina o drone do sarabe tige o so drone do aw ka yahudian la goji wal ma ka chrétien la goji am chrétien ma foyi ke awla yahudiya ma foyi ka aw almamete malaya min yahudiya de la ka nyoy Bamako ya kwa yi ka fendo chi kwa yi ka salda ka chi ubi ay fendo ka kibala go sho kama donc ina bi nyon so sirajmen fona kra dina ko sa fam felay no révélation o do ala ko do nga fo la nu farrik ko min dira chi deuma ko an min dira awma ko nga fo ko an sonoma nga ma fo ko anga fo an sona ay kitabu minu wala ndide chide nka Musa ka mo kitabu wala ndi ala mulu tofo o ba ira de ko chide nga fo yiti mine fo na kira wahyu ala min jiga nabi Isa amalu rusul be ala mo cité ala ma fo amalu rusul ama fo ko chide nga bara no ak des apôtres nabi Isa ka kala ndo bara minu ke ala mo cité l'injil kerefe akore l'injil o mana ba donc abay aw ko na Isa fo na fo kitabu jumendira Isa ma ko l'injil nga comme uto don ko sabe uta do ko kitabu ro wala ntila min ko ka be lenjili wala nga to kuma fo ko lenjili anini awo kumbo fo ina fo o kitabu tiku ba fo chukuno ni dina ni ya chi dina yekele ni abora ala fi me mi ya she weni fenu kitabu minu wala ntira de tide nko kuma kofe ala ko tido mana kuma ufo ko shetane ba ese ka takala ko ala bi shetane tabwala kaka kuma jo fukanye كلمة الله هي الأولية على كم دي سانفتاي هو التكبير ونحن له مسلمون نينجو إن لانك مكان يردي علامة J'ai dit en recevant le pacte des prophètes je vous ai vraiment donné quelque chose d'un livre et d'une sagesse un prophète est ensuite venu à vous confirmant ce que vous possédiez déjà croyez en lui et aidez-le êtes-vous résolu et acceptez-vous mon alliance à cette condition? Ils lui répondirent, nous y consentons. Il dit, soyez donc témoins, et moi me voici avec vous parmi les témoins. Quant à ceux qui se détourneront ensuite, voilà les pervers. Désirent-ils une autre religion que celle de Dieu, alors que tout ce qui est dans les cieux et sur la terre se soumet à lui, de gré ou de force, et qu'ils seront ramenés vers lui? Dis, nous croyons en Dieu, à ce qui nous a été révélé, à ce qui a été révélé à Abraham, à Ismaël, à Isaac, à Jacob et aux tribus, à ce qui a été donné à Moïse, à Jésus, aux prophètes de la part de leur Seigneur. Nous n'avons pas de préférence pour l'un d'entre eux. Nous sommes soumis à Dieu. Sourate la famille d'Imran, 3e chapitre, versets 81 à 84. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Nin ka gbawi abta ka Qur'an da la abta sebelin sura aw ma sebe kwai ko sababu nunjulu ko sababu nunjulu ay ni ayo jigla context aba Ibrahim ko ni to ko ci den to ko do
a jigina contexte min wa so Ibrahima ko ni sara mais ala ko kuma min jigina ka dama kuma i masade ko anga limane fena min jigi kono ko anga limane du sukuna ko me ko anga na kitabu nunu aw ye porno livre min sebe anga magola mais ala e min jigi ko anga na magola anga no nyini yere aw c'est quelle logique aw ko anga na maga tawreta la anga na maga lenjil la ko mais anga limani hala andu sukuna mais olu ka karamo kitabu kafiri kitabu min walanti anga dawla ante dala fiu ala ma min fo anga dawla ala mi fango kele aw ye joni ay ala kele bakawdi fo ganya ala jugu shara lakum min ad-din suratul ashura qur'an sura binani ani mi ala bna yirla ko dine nunu te fulay kele ne do sharia kera aw ye dine na ma wasabihi nuhan ina fo mi keta yananga tay aya min fora sisa afora la nu farriq quante différence ke ci dioni ñonje mais est-ce que kitabu walanti baw bi se ka fu quante différence ke kitabu ni ñonje o ka kitabu la utise ko fo shia kitabu be obede sunna kitabu be ya famnya wahabia kitabu be minu bi wahabia o kele ina fitnatul wahabia se be mako o fana be o kumana e ka fo ko bo amanna bihi kwandara kitabu bela flamia kita ye galotige ye hypocrite de yi karamo soso i karamo ye kitabu bode ya sa i kana do inka kitabu kala e ba foto ko amanna donc c'est ka fo femeno ti ala ko c'est du machiavélisme spirituel anti se ka fo ko andara kitabu bela dina kono bi islamia kono ni yo fo yere ibi kafiriya parce que kitabu do se bena islamia kono ka islamia yere la gauche islamia wera do maso uluma donc ka fo ko et se ko fo o ba woro ka ansona sebela manga aseba ma yere fene ina ko kira ka hadisa sebe ma donc ese ni kuma nyana mai baka kuma nyana ma donc baka kuma kuntambe ya iba soro ki faka kuma nyana ma ese uti neni e fakema ka ko kira ka hadisa sahali o ma adobe mi masaha iba soro donc la gosie joni kirado baba kani kuma masaha o kuma koro baba galon tigala yoro do la de baba kani kuma masaha i faka kuma masaha ube kata almami fe min be wajulu ke bo amni ka wajulu sebe la monta do wayra almami mala ngole de amni ka wajulu sebe la monta o kora amina jume mutoi aka kuma langolo donc afuko kira ka hadisa sebe ma kuma en koroidi e bi do ba fuko ni hadisa nunu te mara hadisa de ko nunu te nunu e so hihi yere donc do be minio do ifuye do be minio galumi ala kama sahi ati kilinte aw ma abi son kurana ma ou bien abe mi fa ka do ka fo ko ala ma fo aw nga mission yodi no ta ma fa ka tukango aw ma ko porti awla ayesa c'est-à-dire ou kana fo ko ameka jama de ya mo ko to la wi mais aw hina de bana ama fa aw ka do ndro ko tiente aw be ka mingeni ala ka kuma de tien ay min di ci de ma fa ko drondo ko sebe no te kana siya kwa kana na ne faire to yin kwa ake fi mais a dondron kwa a dondron kwa ne ma ko ta ko cotisation na organisation tembolo association RF donc kira ma association kire ka to ka mo exploiter ne ma ko tola association chama be uba crédit ne kula abi me abi la banque ke dine ube tabolo abi ke tabolo abi keti ube mayo gla ube fe gla take doctrine doy c'est pas bon ma fo kitabu sebe en haramu mais dina kitabu la ala de baka wahyu jigi ci den ka bo fo mo o yo qur'ana ya bana ibo reta ki yere glanay o re bi ma yamaru fena min kay abi ma fasani ka bo fena mi mai dina kola nga dina fenwere wala ibisika kitabu sebe wala awode na reg livre chama ben fe voilà mais ka fo ko dina livre de ni mi te ala ka wahyu o ti tien parce que ite ala yo ite ci den keta shara lakum min ad-din ok mana shara lakum ako ne ala sharia ke aw ye dinena ma wasabihi nuhan ne ku mi nyu ana di nuhuma o nyu ana jira e muhammaduma wallazi awhayna ilayka o kele ne wayura e muhammaduma naam wa ma wasayna bihi ibrahima aye min di ibrahima ma wa musa anye min di musa ma wa isa anye min di nabi isa ma an akimu dina subhanallah ku ka dina jo yan dina flama fode ku ka dina jo c'est que dina nye jume dina nye kele ni ku ka dina jo ko anye min di musa ma anye min di ibrahima ma anye min di muhammadu ma anye min di nuhu ma o kuma o diru ma de ya sa ku ka se ka dina jo
Atakbir. Donc Taurata est dîner Jolain, l'Injil est dîner Jolain, Soufi Ibrahim est dîner Jolain. Mais Auka Kitabu nous dîner Karlani. Akimu dîner, Kouga dîner Jo, Kaglankani. À chaque époque Kata. Mais Auka Kitabu nous ka dîner Kalika dîner bi, Kamoko diviser. Et là, ka contour de Tour de Babel ka fan kera chugumi. Ah, koni. Ya ketera. Ajoraba. ولا تتفرقوا فيه. Akana fara dîner na Nabi Saka Kalando, Modo ya dawlo ko chrétien. Ya fo. Nous sommes chrétiens dîner ko ma fo. Oti. Musa ka mogo ka kalandi ani min tukura Musa ko ani min dara fena min jigina kan kabo ala fe minu yo tientigia o ya dawlo ko les judaïstes Yo fo. ko yahusiya ka olu yera ma daw yera mo binu tukura Muhammadu ko Muhammadu ka dîner ko Europe ba mele ko les Mahometan ko Muhammadu mogo Muhammadu dîner mogo donc o to dana ma to minu dan yera Okay. Dîner min dira Abraham makana a fo dîner ma ko yere di alama kika konya udi alama ka son alama ka ala bato ka ala kelibantia o de arabu kan islamé al istislam yeredi alama islam mais kan wera la na koro wera fora c'est la to ke ba fi ko te gine nyana me ko parce que ko islamia alors que islamia to de flani kan wera la avoma ko soumission c'est soumettre à la volonté de l'Éternel avoma l'islam arabu kana onga uye mogo masturbie au kungolo la kanin ko bebo jusqu'à dernier degré ibi mogo servel tala itika wajulu yere la me ibi wajulu la me fibe konta ibi ni soja fibe wulu gisigi ka fo ningo mina kumanya na mofo me abi tola doni ba kembe ka fongo ibara fana bana imba fana na bala de na bo aleka ode ya aleka doni quoi ka fo aba fe non ka livre référence mais même un petit Mamadou. Ah non, il a changé. Même un gamin peut faire ça. Prendre les références des livres. Kata livre ou la Kata arabukan livre ou la papier. Tata, abe sakala ini kono, abe se kaliru kono, abe o e donne ya. Donite. Be boule de le donne ba en faire. Parti. Donne ba dina na ese donne ba ko kuma yere bala. Qur'an de ferki ko fo mo donne ba ko kuma bola. Donne ba e be ya ni ka kala ka don. Ni ya don ka ba abana. Yani ka kala ka do bi majigi doni mo ko minu mado ni ya do amaba aba makakele ya me karamo ko ni kalandi ya bituinge note doni ba were ko jume doni ba mystiki doni ba dugole jume ko dugole jume be islamia la ko doni ba bolo ko ma were to don obemi fen dugole jume be islamia la ko doni ba do dronde bo don ko ma were to don me fulu ka wala obemi qur'an ko no obemi o kuma ma fo ne qur'an jigi ka wala sura do yere to be Qur'an kono ko suratul Fusilat les versets détaillés Coran chapitre 41 sura mi c'est Qur'an bangel Qur'an wala ledo amma ko te ela ka wala ko ala de ba wala nay de ba wala o ko be fendo alay mimbe sharake adola ko doni ka boni minya sebe ka akoroy ele maître ni élève fillah feka avec parenthèse bla biku rouge la ki nganga afotande afuma ko correction bigi rouge la quoi terima va mude oba se rouge la ki nganga sebenta kasoro kai kan notidi bonay ma soro mimbe ala ka kitabu sharake ayo nyini kana o ala karamo koy ala karamo ko pati tanay doni jembe kabra al mushrikina ni kuma min flana abe kan min fo bi ka fo ambe kele dina min dira Ibrahim ma min dira Musa min dira Isa ma abe kele me mo de ma famia o kuma ne bi ka ma wele kana femi ma o fein ka bo c'est-à-dire a cheka jun ko sebe jonuma al mushrikina flanga fo ma min me femera fara alaka kuma mandu yede aha ma tad'uhum ilayhi ibi ku wele kana femi ma ni fein ka gbele aka gele aka bo mushrikuma Allahu ikaro masamin to ala yastabi ilayhi man yashau ala be makanda kana amamya miyaja wa yahdi ilayhi man yunibu abi makanda mogomi ya yeredi il a établi pour vous en fait d'obligation religieuse ce qu'il avait prescrit à Noé, ce que nous te révélons et ce que nous avions prescrit à Abraham, à Moïse et à Jésus. Acquittez-vous du culte, ne vous divisez pas en sectes. Combien paraît dur? Ne vous divisez pas en sectes. Fora. Ni fora jonima, nous, Abraham, Moïse, Muhammad, les fondateurs.
a furu dum ko kana division ke diine olu dum ma ke olu ma ke de Mamadu kira don ne ni Qur'an kono ayi o ma deli ka kɛ o tey o haya tey mais aw dum be ka min fo be o ti tiene aw yo ya nabi Isa dogoya de bawla o bula de aw tay Isa sura ya ba se fla ko Combien paraît dur aux polythéistes, c'est vers quoi tu les appelles? Dieu choisit et appelle à cette religion qui il veut. Il dirige vers elle celui qui revient repentant vers lui. Coran chapitre 42 verset 13. Merci. Aya famia ma min tubira ka siga ala mala bi mine Chapitre 6 verset 82. Aywa Wa tilka ni min flani ay allazina amanu mu'minun dara alala Naam. walam yalbisu imanahum bizulmin umuka danani dibi batara nyagami o mani dibi fo nyagami nyogona Naam. ulaika lahum al-amnu olu de daniya tigiwi wa hum muhtaduna olu de ma kandalewi wa tilka o min fle hujatuna ninde alaka daluye atainaha ibrahima ala ye min di ibrahima ma ala qaumihi aka mogo kan narfa'u darajatin man nasha ala be ma daraja korota ma min kadi ala yere inna rabbaka hakimun alimun ala ye kiti tige baka ala ye walloni masado aw ka faw tokoti qur'ana kono o ti aw noy Ayi. ya famiya donc ala ye minnu fo olu filɛ nin wa wahabna lahu ishaka a ko ishaka wa yakuba kula hadaina o bɛɛ ye mɔgɔ kanali ayo ye yakuba neni Awɔ. ko israel neni israel ko yakuba tɔgɔ don Awo Yakuba tɔgɔ don t'o dɔn yakuba tɔgɔ de israel o t'a dɔn donc aw ye israel neni de bawda kuranɛ sɔsɔbagaw wa nuhan ani nabi nuhu hadaina min qablu an y'o kanda ka kɔn wa min zuriyatihi a n'a ka zuriyaw dauda david wa sulaimana masa solomana wa ayuba wa yusufa ani yusufu Musa. yakuba de ani musa wa haruna ani haron wa kazalika najzul muhsinin o cogo ne la ɲumangɛlaw bi sara wa zakariya b'a la wa yahya b'a la wa isa b'a la wa ilyasa iliyasa t'a la iliyasa b'a la kullun min as-salihin ko nin bɛɛ ye mɔgɔ sanumanw ye wa ismaila be yen wal yasa b'a la wa yunusa b'a la wa lutan ani nabi lot wa kullan fadalna ala alamin a ko o bɛɛ fisara diɲɛ bɛɛ ye ci la wa min abaihim u fakɛw wa zuriyatihim u ka zuriyaw wa ikwanihim u balimaw wa istabainahum u sanuyara wa hadainahum ila siratin mustaqim u anara ka taa siratigɛ tilenni ma zalika hudallah ni min ye ni ala ka kanda ye yahdi bihi man yasha ala bɛ maa kanda ka na a ma maa min y'a ja i n'a fɔ a y'o f'i ye sariya la kumu kɔnɔ min ibadihi a ka jɔnw na walau ashraku ni ninnu dɔ la kelen tun ye mulubaliya kɛ la habitu anhum n'u tun ye fɛn wɛrɛ fara ala kan an kun b'u bɔ yɔrɔ la ma kanu ya'malun o tɔɔrɔ tɛ ala la ala tɛ maloya mɔgɔ ma ni nin ciden kelen kelen tun ye ko kirikara dɔ kɛ ala tun b'a bɔ a la kosɛbɛ ulaika allazina olu mɔgɔ minnu filɛ atainahumul kitaba olu mɔgɔ ninnu an ye livuru di ninnu ma wal hukma ani kiiti wan nubuwata ani nabi ɲumanya fa in yakfuru biha i jɔ segin yɔrɔnin kan parce que n b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ mɔgɔ ninnu u k'a faamu wan nubuwata a ko nabi ɲumanya fa ayi in sanfɛ dɔɔni alkitabu wal hikma alkitabu wal hukma a ko kitabu dir'u ma mais e tɔgɔ tɛ nin kɔnɔ tɔgɔ tɛ yen bukariw t'a la O tɛ yen. muslimu t'a la O tɛ yen. ibnu maja t'a la O fɛnɛ tɛ yen. sunan nasai t'a la O tɛ yen. ahmadu t'a la O tɛ yen. kurtubiyu t'a la O fɛnɛ tɛ yen. tafsirul jalalaini t'a la fiyewu. ibnu kesir tɛ yan O tɛ yen. o tɛ yan sa cɛ tɛ yen u fa tɔgɔ tɛ yen aw min filɛ nin aw ye nin de fili ka fɛn walanti min ma fɔ aw b'a fɛ an k'aw bonya n'o ye cogo di bonyacogo t'o la o walima aw b'a kɔnɔ aw bɛna to nin na ka sa mɔgɔ si mana min b'a fɔ a ye ko ka kibaru goman fɔ aw ye kibaru duman bɛ kibaru goman bɛ nin ye kibaru duman de ye ala ye siranɲɛbaw ye an bɛ ka min fɔ bi awɔ a bɛ diya révélation mɔgɔw a bɛ diya ye u ye mais dɛ. kibaru goman don Ah. musiriku ye Awɔ. minnu ye fɛn wɛrɛ fɔ ala ka kitabu kan kosɛbɛ O- kibaru duman ni kibaru goman ye o de ye awɔ donc la force et la vraie révélation Awɔ. révélation tiɲɛ o ye ala ye min jigin fausse révélation o ye minnu ye b'a fɛ ka ala ladigi Awɔ. n'o ye ka kitabu walanti ala b'a fɛ ka min fɔ n'a dɛsɛra olu b'o fɔ ala place la le diable ouais. Ahan. wan nubuwata ani nabi ɲumanya i fa tɔgɔ tɛ nabi ɲuman tɛ na ɲuman tɛ fa dɛ in yakfuru biha haulai ni mɔgɔ dɔw kafiyara ala ka kuma ma faqad wakalna biha qauman an ye nin kuma in ka ɲi di jama dɔ ma laysu biha bikafirin minnu tun tɛ kafiri ye ala ka kuma ma fitiri walew tɛ ulaika allazina hadallahu ala ye ninnu de kanda fabi ayi lisi wɛrɛ b'u bolo ah min tɛ nin ye
lisi wɛrɛ bi silamɛw bolo min tɛ nin ye ala y'o fɔ yɔrɔ jumɛn Muhammadu de ye nin fɔ ala ye min tigɛ k'a ye min fɔ o de ye nin mais lisi wɛrɛ bɛ aw bolo ko ala ye ninnu de kanda ko hum kayrul bari'a ko ala ko ninnu de manton sɔn hɛrɛma ye o lisi dɔ b'aw bolo min tɛ kuranɛ kɔnɔ mais min bɛ kuranɛ kɔnɔ aw kɛn tɛ k'o jate yɛrɛ parce que arabuw tɛ ulaika allazina hadallahu ala ye ninnu de kanda fa bihudahum iktadihi n'u ka kana de i kandara kul a fɔ la as'alukum alayhi ajran n'u ka kana de mɔgɔ kan ka tugu nin sira de kɔ in huwa an tɛ sira ɲini aw fɛ nin na in huwa ila zikra fo n'a kɛra hakili jigin fɛn ye sadiri diɲɛ bɛɛ yɛrɛ nin ye hakili jigin fɛn de diɲɛ bɛɛ wari ko t'a la o kama an bɛ kuma mako tɛ aw ka wari la a y'a da aw ba n'aw faw ma an mako foyi tɛ se aw ka wari ma wala donc k'a fɔ de an bɛ ka wajulu kɛ wari kama o t'a la dɛ a y'a ka wari to a bolo hali ni kɔngɔ b'an faga an ka nin kuma ninnu ka d'an ye ni wari ye a ka d'an ye ni jama ye teriman faamu de donc e ka wari o t'i bolo quoi teriman faamu de a français fɔ ceux qui croient et ceux qui ne revêtent pas leur foi de prévarication se trouvent en sécurité car ils sont bien dirigés. Tel est l'argument décisif que nous avons donné à Abraham contre son peuple. Nous élevons le rang de qui nous voulons. Ton Seigneur est juste, il est celui qui sait. Nous lui avons donné Isaac et Jacob. Nous les avons tous dirigés. Nous avions auparavant dirigé Noé et parmi ses descendants, David, Salomon, Job, Joseph, Moïse, Aaron. Nous récompensons ainsi ceux qui font le bien. Zacharie, Jean, Jésus, Élie. Ils étaient tous au nombre des justes. Ismaël, Élisée, Jonas et Lot. Nous avons préféré chacun d'entre eux au monde, ainsi que plusieurs de leurs ancêtres, de leurs descendants et de leurs frères. Nous les avons choisis et nous les avons guidés sur une voie droite. Voilà la direction de Dieu. Il dirige qui il veut parmi ses serviteurs. S'ils avaient été polythéistes, leurs actions ne leur auraient pas été profitables. Voilà ceux auxquels nous avons donné les livres, la sagesse et la prophétie. Si les autres n'y croient pas, nous en avons confié le dépôt à des gens qui ne sont pas incrédules. Voilà ce que Dieu a dirigé. Dirige-toi d'après leur direction. Dis, je ne vous demande aucun salaire pour cela. C'est un rappel adressé au monde. Sourate les bestiaux, 6e chapitre, versets 82 à 90. Merci. Amani yewa. Akara moko toko fora ya. Lasma bi bien. La kadari bien. Mais neta do mumbene. Min fora atuko fo mko ye min ma fa bi ko de fo. Ako kan abunya uka ko de kai. Awre bina fen fo min kai min ti ala min fo. Ala ko amako de kai. Ako ko min kai bo an aw ko ni de kai. Ala ko bo nunu de kai. On bo anga da bo ambe ala tata. Amota. Amo fe. Wallahi amo fe. Ako ko ay ko ta kai. Ko halni ala mo fo an go ala min fo o de kay ako ko ay ko awta fana kay an go bo anga kla ko an be toni ala tay o aw ka dimbaya aw faw ana aw baw ani aw karamo ay to fena aw ka sheku yemi walati mais aw danta la yere bado kabiye ni wajul me sigara abe sigara mais itise ka bo ala ble solution mi seli ka fo ala yo ko na sur sira yere ka yiri la ma fo ihidna siratal mustaqima sira abe min fo ka kle ka fo atawru ngani ala akinga ni ala ko iga kanda sira yirila ate por yirila ni qur'an sirate dina ko la islamia ko la ayo qur'an yirila salli ala nabi la ilaha illa la ilaha illa la ilaha